Aw bisimila don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila Joliba TV News jasiraw ani Joliba FM fiɲɛ siraw fɛ, i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa, an b'a fɔ aw ni ɲɔgɔn tuma, i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa, k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira sa, an ka ɲɛmaaso y'a kanu k'a fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don gafew kɔnɔ kuma la, gafe minnu n'olu carina nanzarakan na sa, an balima gafe sɛbɛnnaw fɛ. Laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen na todunkan na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka tata sɔrɔ bi kibaruyaw tagabolo kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔ sa, maa kelen baara o tɛ anw fɛ yan, kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ. O hukumu kɔnɔna la sa, min ye télé fanfɛ Augustin Eshubihi ale bɛ wulikajɔ la yen, Lamine Kulibali a bɛ baara la yen nɔ ka taa se Yusuf Sangare ma, Musa Ayidara an ma ɲinɛ a kɔ fo ka taa se Salimata Ouedraogo ma. Radio fanfɛ sa, aw ka se k'an kumakanw lasɔrɔ kumakan cɛɲi kɔnɔna la sa, faamuyacogo cɛɲi kɔnɔ, Bubakar Tarawele ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Garambe ale b'o hukumu kɔnɔ. Bi baaraw bɛɛ lajɛlen o kalifan bɛ kalanden na sa, min ye Amadu Tolo ye. Bon yanni kuma ka caya an b'a fɔ kisɛ ka k'a la. O hukumu kɔnɔ sa, min ye gafew ye olu bɔra koyi, gafew bɔra, min ye Les Échos welewele a b'an bolo yan, an bɛ an da don a kɔnɔ kumaw la, min ye Nouvel Horizon ale fana bɔra, Challenger a bɔra, min ye Soir de Bamako o bɛ kɛ ka bi kunnafoniw kuncɛ i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa. Gafe minnu ni an y'a sɔrɔ an b'an da don kɔnɔ kumaw la sa ka se ka walawalali kɛ a la yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na. O hukumu kɔnɔ sa, gafe fɔlɔ min ni an bɛna o ta o ti dɔwɛrɛ dɛ, Les Échos welewele kibaruya belebeleba saba b'a kɔnɔ a da bɛ waleya minnu na. Les Échos welewele a ka bi bɔli la sa, a da bɛ min ye parti politique belebeleba fila olu ka hukumu na. A y'a yira k'a fɔ ko parti politique min n'a bɛ wele an fɛ yan sa ko ADEMA PASJ ni o ye jɛkulu belebeleba ye Mali kɔnɔna la don tɛmɛnlenw yɛrɛ la, jamana mara u ye o kɛ ko o parti ale ni parti belebeleba wɛrɛ ni o ye RPM Rassemblement pour le Mali o fana ye jamana in mara waati dɔ kɔnɔ sa, k'a bɛna fɔ ko o jɛkulu fila ko olu jɛra ka ɲɛmaw ka ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye dɔ kɔnɔna la sa, ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la ni u ye laseli belebeleba kɛ ka ɲɛsin min ye jamana worodugu yanfan min ye Kidali mara tagabolo kɔnɔna la sa, ko jamana ka baarakɛdaw olu ka se ka sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na. A hukumu kɔnɔna la sa, u y'a yira k'a fɔ ko bureau politique national min n'o bɛ Rassemblement pour le Mali o kɔnɔna la ka taa se comité exécutif min ni o bɛ ADEMA PASJ kɔnɔna la sa, ko o ɲɛmaw ko olu de ye ɲɔgɔn ye kunungo yɛrɛ ko ye, ko ɲɔgɔn ye in kɛlen min ye ADEMA yɛrɛ ale jabala la n'o ye ADEMA PASJ ye, k'a yira la sa u ka laseli ninnu kɔnɔna la k'a fɔ ko min ye nin parti politique belebeleba filaw ye sa, ko u ye file fiyɛ nin waatinin in na ka taa sira kelen fɛ fan jumɛn kama min ye laseli belebeleba ye n'o bɛ wele ko communiqué public ko u jɛra ka o kɛ koyi. O baara de kɔnɔna la sa, ko u ka laseli in bɛɛ lajɛlen a tun bɛ tali kɛla min ye jamana worodugu yanfan fɛ, an bi don min na i ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye Kidali mara ye, ko y'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan dɔ de kɛra, bɛnkan min ni o taara sigi min ye Mali yɛrɛ jamana fɛ Conseil national de sécurité ale hukumu kɔnɔna la n'o ye Nations Unies ka jɛkulu belebeleba ɲɛkɔrɔla la sa, ko jɛkulu kɔnɔ min tagabolo kɔnɔ min ni a bɛ wele sa ko 2690, ko o donni kama sa k'a yira la k'a fɔ ko min ye MINUSMA ye ni o ye mission onusienne min ni o tun bɛ wulikajɔ la Mali kɔnɔ, i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa, ko ale k'i kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ Mali kɔnɔna la. O waleya min ko ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye gɔri turu o kan, a yira la k'a fɔ ko ni min ye MINUSMA ye u ka kan minnu ni o bɛ jamana worodugu yanfan fɛ ko n'u kɔ don olu la ka ban dɔrɔn
dɔrɔn min ye Mali finitigiw ye ko olu bɛ t'u daga yen n'o ye faamaw ye ka se ka u ka baaraw sabati a kɛcogo la ko o hokumu kelen in kɔnɔ a k'u yira la sa k'a fɔ ko min ye jamana worodugu yanfan kelen ninnu fɛ ko min ye administration an b'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnlenw na sa fɔɲɔgɔnkɔ min ni o tun bɛ jamana worodugu yanfan fɛ a kɛra sababu ye sa an ka jamana administration fan caman olu tɛ jamana worodugu yanfan ninnu fɛ olu kɔsegin k'a yira la sa min ye jamana ɲɛmaaw fɛ a donni kama Nations Unies ɲɛkɔrɔ sa k'a fɔ ko ni kɔsegin kɛra ka ban dɔrɔn ko jamana ninnu kɔnɔna la sa min ye baara ni tagabolow ye ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ segin an ka jamana worodugu yanfan fɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na o hokumu de kɔnɔ sa ko kɔsegin ko o kɛra ka ban wa baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa ko min ye nin jɛkulu belebeleba fila ye n'o ye ADEMA PASJ ani RPM ye ko ɲɛmaaw bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛ gɔri de turu nin waleya in kan ka ɲɛmaa minnu ni olu b'an kunna bi cɛmancɛ fanga hokumu kɔnɔna la sa ko ka u hakili jigin u ka fɔta la ko waleya min ni o fɔra kɔsegin tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa ko waleya min ni o fɔra k'a fɔ ko jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ sa administration ale ka ye yen nɔ min ye ADEMA PASJ ale ni RPM ɲɛmaaw ye sa k'u y'a yira jamana ɲɛmaaw la ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a teliya a ka sigi sen kan k'u ka laɲini tɛ mankan ka wuli jamana kɔnɔna la mun kama min ye ADEMA PASJ ale ni RPM k'u bɛ ka nin laɲini kɛ k'a ɲini k'a fɔ ko min ye nin sigiyɔrɔ ninnu ye sa Mali administration u ka taa u daga o yɔrɔ ninnu na joona k'a sababuya kɛ ko kobalalen o bɛ ko sudalen sa yanni maajuguw ko olu kana u tɛnku yɔrɔ ninnu na yɔrɔ ninnu kana bila ten ko o hokumu de kɔnɔna la sa min ye nin parti politique belebeleba fila ninnu ye sa u ka bureau nationaliw yɛrɛ ko olu de jɛra ka ɲɔgɔn ye a kɛnɛ kan sa i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko min ye RPM ka bureau national ale ni ADEMA o ka jɛkulu belebeleba ko olu de jɛra ka ɲɔgɔn ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bonya k'u tanbɛ k'a da u ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan i n'a fɔ min ye les échos welewele u kɛmɛ k'a fɔ bi cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko min ye RPM ale tɔgɔ la sa ko Dr Bokari Tereta ale tun bɛ yen nɔ ka comité exécutif min n'o bɛ RPM kɔnɔ ka o jɔyɔrɔ fa ko wa ko ADEMA yɛrɛ fan fɛ sa ko min ye Abdel Karim Konate ko ale fana tun bɛ ka ADEMA yɛrɛ jɔyɔrɔ fa ko u dama dan nin kelen ma ko ye k'u ye laseli fana kɛ ka ɲɛsin min ye Palestine jamana ma k'u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min n'o bɛ Palestine jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi sa ko diɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a kalama ko o hokumu kelen in kɔnɔna la sa min ye nin parti belebeleba filaw ye ADEMA PASJ ale ni RPM sa ko u ŋaniya bɛ ka taa min ye nin jamana kɔnɔdenw ye sa ko k'a ɲini bɛn o bɛ se ka sabati cogoya minnu na lakana o bɛ se ka sabati cogoya minnu na an ye fasiri an y'a bɔ les échos welewele a ka bi bɔli la Seydou Fane ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale les échos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye marakala fanfɛla la sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la faamaw min ye Mali finitigiw ye sa ko tare ko o bɛ se ka fɔ u ye koyi min ye bi gafe ye les échos welewele a ka bi bɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye maajuguw ko olu don tɛmɛnlenw kɔnɔ sa n'o ye terroriste ye ko olu bɛ wulikajɔ dɔw sabati marakala yanfan fɛ sa min ye maaw ka bagan caman ko u k'u ye olu minɛ maaw la a donni kama sa ko min ye les échos ye sa ko kunnafoniw caman dira a ko kɔnɔ bɔn sen kan bɔ kun kan wulikajɔ caman kɛra a kɔnɔ ko kibaruya a bɔra ka bin kununko yɛrɛ koyi ko min ye jɛkulu min n'o bɛ kunnafoni di hokumu kɔnɔna la an ka finitigiw tɔgɔ la n'o bɛ wele ko DIRPA direction de l'information des relations publiques des armées ko o de ye laseli in kɛ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye marakala kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko yɔrɔ min n'a bɛ wele ko laji wɛrɛ ko o hokumu kɔnɔna de don ko kɛnɛ belebeleba don o de kɔnɔna la yen nɔ sa ko u taara maajuguw sɔrɔ yen nɔ an ka finitigiw ko u ye fagunba maajuguw la ko y'a sɔrɔ ko bagan caman min ye misiw ye a yɛrɛ ja bɛ yan ko misi caman ko o de tun b'u bolo misi ninnu ni u ta tɛ cogo si la don tɛmɛnlenw na u y'a daragi maaw la u ka se kɔnɔna la ko o waleya min ni o kɛra sa ko Mali finitigiw k'u ye sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka nin bagan ninnu ka olu minɛ i n'a fɔ les échos welewele a kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na ko wa a kɛnɛ kan sa min ye nisɔndiya ko belebeleba ko o nana ye a la koyi ko bagan ninnu minɛlen kɔfɛ sa ko min ye DIRPA maaw ye u y'a laseli belebeleba kɛ a kɔnɔna la k'a lase maaw ma k'a yira k'a fɔ ko bagan ninnu olu sɔrɔla ko wa min ye marakala yɛrɛ kɔnɔna ye min ye marakala ɲɛmɔgɔw ye ko olu bɛɛ lajɛlen da donna nin ko in baara la ko fo ka taa se min ye commandant de zone de défense numéro 2 n'o ye colonel Youssoufu Umaru Cissé ko ale commandant min ni ale bɛ légion de gendarmerie
min n'o bɛ Segu mara kɔnɔna la ale b'o kunna n'o ye Tɛmɛ Jara ye fo ka na se jamana maaba wɛrɛw ma ko nin bɛɛ lajɛlen sereyara k'a fɔ ko nin bagan ninnu sɔrɔla Mali finitigiw fɛ wa ko don nataw kɔnɔna la sa ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na min ye sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna fɛsɛfɛsɛliw hukumu kɔnɔ sa ko bagan ninnu ko u bɛna segin u tigilamaw ma i n'a fɔ DIRPA maaw u y'a fɔ cogoya min na u y'a yira sa laseli kelen in kɔnɔ k'a fɔ ko kuma taara ka di min ye colonel Sise ma ko ale yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira nin waleya in kɔnɔna la kosɛbɛ i n'a fɔ les échos welewele b'a fɔla cogo min k'a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ maaw k'u jɔrɔ bɛ wa min ye nin baganko ninnu ye ko maaw jɔrɔ bɛ kunbɛn u yɛrɛ la fo ka taa se min ye bagankow n'a ɲɔgɔnnaw ma ko an bɛ bi tile min na ni maaw hakili sigira farisogo ko tagafolo fan fɛ ni maaw hakili sigira maaw yɛrɛ tagabolo fan fɛ ko Mali finitigiw ka u jɔ u jɔyɔrɔ la o waleya min n'o kɛlen filɛ baganko tagabolo fana kɔnɔna la ka se ka maaw ka baganw ka olu daraki maajuguw la ko wulikajɔ de don wulikajɔ min ni ani foli ka kan ko don tɛmɛnlenw na maa k'u t'i sigi k'i miiri ni nin ye o hakilina kelen in kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu min n'o bɛ kunnafoni di hukumu kɔnɔna la finitigiw tɔgɔ la n'o ye direction de l'information des relations publiques des armées ko foli belebeleba a kan ka di u fana ma ko k'a sababuya kɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko colonel Sise ka ɲɛfɔli la k'a yira k'a fɔ ko min ye DIRPA maaw ye ko u ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na don tɛmɛnlenw fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma kibaruya o kibaruya ni o bɛ finitigiw tɔgɔ la sa kibaruya ɲuman tagabolo kɔnɔna la yaasa maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ko DIRPA ko a jɔyɔrɔ bɛn bɛ nin ko ma fasiri an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ Mori Keyita ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale les échos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko Kidali mara kɔnɔna la sa ko min ye général Elhaji Gamu ko ale sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ an bɛ don min na i ko bi ko k'a sigi min ye gouvernorat o ɲɛmɔgɔya la ko b'a yira k'a fɔ maa fɔlɔ don an bɛ don min na sariya tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kidali mara kɔnɔ u y'a yira sa u ka gafe kɔnɔna la les échos welewele ka bi bɔli ko général de division Elhaji Gamu ko ale bɛna mari nɔrɔ bila maa min n'o ye colonel Fode Maliki Sisoko ye ko Fode Maliki Sisoko min ni ale tun bɛ gouvernorat ɲɛmɔgɔya la min ye Kidali mara kɔnɔna la ko nin waleya min ni a kɛra sa ko a ma bali maa caman na ko k'a sababuya kɛ ko finitigi yanfan ko min ye maa kofɔlen ye mun ye n'o sugandilen filɛ nin ye n'o ye Gamu ye ko don tɛmɛnlenw kɔnɔ ko a ye wulikajɔ caman kɛ i n'a fɔ les échos welewele b'a fɔ la cogoya min na yaasa bɛn o bɛ se ka na cogoya minnu na Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali mara yɛrɛ kɔnɔna la ko maaw hakili ka jigin min ye san 2013 waatiw la ko général de division Elhaji Gamu min ni ale filɛ nin ye sa ka sugandi ko a kun kɛra inspecteur général des armées et services maliens ko a sugandira o kɔnɔna la o waati kɔnɔ ko o fana tɛmɛlen ka bɔ yen nɔ ko min ye septembre kalo o tile 4 san 2019 ko sugandili wɛrɛ t'a la ka ɲɛsin nin ma kofɔlen in ma n'o ye Elhaji Gamu ye ka ɲɛsin Mali gouvernement o ka wulikajɔ ma ko laɲini bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye nin waati ninnu kɔnɔna la bɛn o bɛ se ka na cogoya minnu na jamana worodugu yanfan fɛ ko maa tɛ maa min ni a dogolen don o tagabolo kelen in kɔnɔna la sa ko min ye gouverneur ale kana sugandi ka o kɛ o ye marabolo ɲɛmaa fɔlɔ min ye Kidali mara kɔnɔna ko a ma bali maa caman na k'a sababuya kɛ a ka wulikajɔw ye ko fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ caman bɛ yen don tɛmɛnlenw kɔnɔna la i n'a fɔ les échos y'a fɔ cogoya min na sa ko a ye o fɛɛrɛw sigi sen kan bɛɛ lajɛlen k'a faamu i n'a fɔ les échos welewele u kɛn bɛ k'a fɔ u ka bi bɔliw la cogoya minnu na sa ko maa de don maa min ni a ye wulikajɔ caman kɛ groupe caman cɛma jɛkulu caman yaasa faamuyali o bɛ se ka na baaraw kɔnɔna la ko laban min n'u bɛ se ka gɔri turu o kan k'o yɛrɛ kɛra min ye san 2012 waatiw kɔnɔna la ko a y'a ka ŋaniya jira k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement central ye a b'o kɔ bi a b'o kɔ sini ko aliw ka faamuyali la gafe kɔnɔna la sa ko maa si tɛ yen nɔ min ni o tun bɛ se ka sugandi cogo cɛɲina ka kɛ Kidali gouverneur ye ka tɛmɛ Elhaji Gamu kan anw ka fɔ tɛ min ye les échos welewele ye a ka bi bɔli o fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ gafe dɔ kɔnɔ ka taa gafe dɔ kɔnɔ kɛ Nouvel Horizon an b'an da don ale fana kɔnɔ kuma la kɛ a da bɛ waleya damadama la yan Nouvel Horizon a ka bi bɔli la sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye kurantigɛ jugu min ni da bɛ donna o kumaw la Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na k'a bɛ n'a fɔ ko min ye kɛɲɛbakaw ye ko olu fana bɔra ka u ka dusumakasi jira ka kɛɲɛ ni kurantigɛ jugu in tagabolo ye koyi k'u y'a jira sa min ye
kɛɲɛbakaw ye ko a bɛna kalo 10 a n'a kunkanfɛn bɔ ko min ye kuran ye ko a ka haramuya olu ɲɛma o waleya de kɔnɔna la sa min ye Nouvelle Horizon a ka bi bɔli la u y'a yira sa k'a fɔ ko ni waleya bɛ yen nɔ jamana in kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi waleya min ko n'o kɛn bɛ ko gɛlɛn belebeleba ye Nouvelle Horizon ka fɔli la ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga maaw ma ko wa ni kɔlɔsili ma kɛ camancɛ fanga maaw ko u ka sigili ani bi cɛ ko n'a bɛ se k'a fɔ ko kala ka turu yɔrɔ la yɔrɔ min n'u ma taga fan ni nafan si ye a la ko kuranko don awɔ min ye Nouvelle Horizon a ka bi bɔli la a y'a yira sa k'a fɔ ko o waleya de kɔnɔna la sa ko wulikajɔ caman ko o kumaw k'u fɔra wulikajɔ caman ko a ɲinina k'a fɔ k'o bɛ sabati yaasa kuranko ale bɛ se ka basigi cogoya minnu na ko bari an bɛ don min na i ko bi ko halisa ko n'i ye kuranko bunakun lajɛ k'an b'a fɔ ko dɔ de farala a kan ka kɛɲɛ ni Nouvelle Horizon u ka bi bɔli u y'a yira sa k'a fɔ ko wagati tɛmɛlen ninnu kɔnɔna la ko min ye tagabolo dɔw ye ko olu sabatira jamana ɲɛmaaw fɛ tagabolo fɔlɔfɔlɔ jumɛn bɛ yen nɔ ko min ye ɲɛmaa belebeleba min ko n'o tun bɛ EDM yɛrɛ kunna ni o ye directeur général ye ko u ye o wuli ka bɔ a nɔ la ko bari ko maaw bolo ko o bɛna kɛ sababu ye kurantigɛ jugu ko caman bɛna bɔ o la o waleya kɔnɔ ko o de kɛra sababu ye sa dɔ ka fara a kan i n'a fɔ Nouvelle Horizon a kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min a ko o waati fana tɛmɛlen kɔfɛ ko don dɔ min ye faso ka jafilɛso belebeleba kɔnɔna ye sa ko a yɛrɛ kɛra min ye tarata octobre kalo tile 24 tɛmɛlen in koyi ko min ye minisiri min ni ale baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kalifalen ale la n'o ye Bintu Kamara ye ko ale bɔra ka laseli belebeleba kɛ laseli min kɔnɔ ko a y'a yira k'a fɔ ko a tɛna waati jan bɔ bilen min ye kurantigɛ ko ye k'o bɛna kɛ hakilina tɛmɛlen maliyɛnw bɛɛ lajɛlen na ko bari o ŋaniya min ni a y'o bɔ k'o bin o kumakan min n'a y'o bɔ k'o fɔ a donni kama ko maa caman ko tare maa caman nisɔndiyara ko bari kuma in fɔlen ani bi cɛ anw ka fɔ tɛ dɛ Nouvelle Horizon ka bi bɔli don a b'a kɔnɔ ko kuma in fɔlen ani bi cɛ ko maa k'i yɛrɛ ɲininka waleya jumɛn kɛra min n'o kɛ sababu ye k'a yira maa la k'a fɔ ko kurantigɛ ko caman bɔra o la ko olu ka faamuya la olu ka yeta la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka seereya kan ko dɔ de farala min ye kurantigɛ jugu kan ko k'a sababuya kɛ ko maaw bɛ se ka heure 10 heure 20 tile 1 fo ka na se tile 2 yɛrɛ ma don tɛmɛlenw na ko yanni bɔli in ka kɛ minisiri ka bɔli ko yanni o ka kɛ ko maaku tɛ o yɔrɔw ye a la ko bari an bɛ don min na i ko bi ko o waleyaw barika bonya bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Nouvelle Horizon ka fɔ la kurantigɛ ko tagabolo kɔnɔna la ko maa dɔw yɛrɛ sereyara ka Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la u bɛ yan ko o maaw sereyara k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ t'u dala an bɛ don min na i ko bi k'u miiri ni kuran yeli ko ye koyi u ka compteurs b'u bolo ko bari k'u kɛn bɛ maaw ye maa minnu ni u kɛn bɛ k'a jateminɛ k'a fɔ olu sen bɔra kuranko yɛrɛ bunakun bɛɛ lajɛlen kan koyi ko o hakilina min ni o filɛ nin o tagabolo min ni o filɛ nin ko wele de bɛ bilali maa o maa i n'a fɔ Nouvelle Horizon kɛn bɛ k'a fɔ cogo min maa o maa n'o ka baara bɛ kuranko tagabolo kɔnɔ ko k'a daminɛ ɲɛmaaba la ni o ye minisiri yɛrɛ ye minisiri Bintu Kamara a tɔgɔ bɛ fɔlen yan nɔ ko a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa maaw bɛ se ka lafiya kuranko tagabolo la ko n'o ma kɛ kaban kuranko k'a bɛna fɔ a kɛn bɛ bisibasa sababu belebeleba ye camancɛ fanga u ka tagaɲɛ hukumu kɔnɔna la Fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bisimila. An bɛ bɔ o kɔnɔna la ka to halisa Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ kunnafoni wɛrɛ bɛ a bolo yan nɔ an da kun sera a ma gafe dɔ in kɔnɔna la min ye faamaw olu ka wulikajɔ tagabolo ye bari ale bɛ wulikajɔ dɔ kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali faamaw ye n'o y'an ka finitigiw ye sa ko u ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min n'a bɛ wele ko tare o wulikajɔ ko a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Marakala kɔnɔna la ko waleya min ni u y'a kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ gafe dɔ in kɔnɔ cogoya minnu na a bɛɛ lajɛlen ka surun ɲɔgɔn na bari u y'a yira sa min ye Nouvelle Horizon olu y'a yira k'a fɔ ko min ye baganw ye bagan minnu ni olu sɔrɔla ko bagan 100 ani bagan 60 a n'a kunkanfɛn ko o mun ni o sɔrɔlen filɛ nin ye Mali finitigiw fɛ ko maa tɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ gafe b'a k'a fɔ cogo min ko Mali finitigiw ko u tɛ baara la koyi ko bari nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a tɛ taa cogo si la ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma jɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ minnu ni olu bɛ fɔla a ko kɔnɔna la caman ka bɔ olu la yaasa faamuyali o bɛ se ka na baara kɔnɔ cogoya minnu na u y'a yira u ka gafe kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye information dibaw n'o ye kunnafoni dibaw ye finitigiw fan fɛ ni o ye DIRPA maaw ye olu ka laseli min ni u y'o kɛ ko colonel Cissé ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ a ko kɔnɔna la ko siga t'a la k'a fɔ a bɛ maa yamaruya
kɛwale kɔnɔna la k'a faamu k'a fɔ Mali finitigiw ko u ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen min ɲɔgɔn na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen bari nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko a ye wele de bila wele min n'a y'a bila ka ɲɛsin min ye administration maaw ma k'a bila ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen ko maa kelen tɛ se ko la waati ni waati u ka dɛmɛ sira jumɛnw ko don hakilina la ka dɛmɛ sira jumɛnw ko don musaka ko la ka dɛmɛ sira jumɛnw ko don min ye hakilina di tagabolo sira wɛrɛw fɛ min ye kibaruya diw ye maaw fɛ population fɛ ko o baaraw de bɛ kɛ sababu ye min ye Mali finitigiw ye k'u bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la halisa ka jija ka o barika bonya yaasa maajuguw ka wulikajɔ o kana sabati u fan fɛ kibaruya an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la tuguni ko ye mun bi an ka finitigiw kan faamaw a y'a yira sa k'a fɔ ko Kidal mara kɔnɔna la sa ko min ye faamaw ye ko a bɛna fɔ ko olu ye fagonban ko kura ye min ye maajuguw olu ka wulikajɔw la k'a yɛrɛ kɛra sababu ye sa min ye an ka faamaw ye ko bolifɛn belebeleba minnu n'o bɛ maajuguw bolo ko n'o ye pick-upw ka taa se camion dɔ ma ko u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ o waleyaw la ko nin waleya ninnu kɛra cogo di u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye faamaw n'o ye forces armées maliennes maaw ye olu ka wulikajɔ min n'o ye pankuruko tagabolo kɔnɔna ye ko baara in sabatira k'a sababuya kɛ o pankurukow tagabolo de ye ko min ye maajuguw ye k'u taara olu sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la ka se ka min ye maramafɛn juguw ka o ti u la k'u to sanfɛ ko o baara min ni o kɛra sa avion tagasira fɛ k'o de kɛra sababu ye min ye maajuguw ye olu k'u kɔ kɛ bɔ ye ko bɛɛ lajɛlen ɲagamina bɔn sen kan bɔn kun kan ko o nana ye waleya kɔnɔna la o ko min ni o kɛra sa ko u y'u kɔdon u ka pick-upw la u y'u kɔdon u ka camions na i n'a fɔ min ye Nouvelle Horizon u b'a fɔ la bi cogoya min na ko wa a kɛnɛ kan a baara in bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ban dɔrɔn ko min ye Mali finitigiw ka ɲɛmaaw ye ŋaniya kɔnɔna la ko u ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la sa ko n'u y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye k'u bɔra sisan min ye ka frappe belebeleba kɛ min n'a kɛra sababu ye u ka se ka u tɛgɛ da waleyaw kan ko nin fɛn min ni a bɛ ka fɔ tan ko a kɛra sira jumɛnw fɛ ko min ye araba tɛmɛlen novembre kalo tile 22 san 2023 ko waleya in kɛra faamaw fɛ yaasa min ye maramafɛn jugu ani min ye bolifɛnw ye u bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min ko a hakilina kɔnɔna la ko min ye bolifɛn jugu 2 ye ko u sera ka olu dɔnɔ ka tagabolo fana kɔnɔna la ka se ka maramafɛn jugu dɔw ka olu tiɲɛ maajuguw bolo ko nin baara min ni a kɛlen filɛ nin ko a kɛra sira min ni o bɛ Kidal mara kɔnɔna la Kidal ani Worodugu yanfan cɛ ko kilomɛtiri 43 okumu kɔnɔ fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Mahamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. N'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔna la an b'a ɲɛsin Challenger ma kɛ Challenger ale da bɛ waleya wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye Kidal lafiyaliko tagabolo kɔnɔna ye sa ko faamaw ko olu ye wulikajɔ min kɛ sa k'a bɛna fɔ ko u ye jo di min ye Cheikh Modibo Jara ma koyi awɔ gafe da bɛ a la yan a y'a yira sa k'a fɔ ɲɛfɔli kɔnɔna la ko a bɛ waati jan bɔ ko ni maaw hakili bɛ ko la ko min ye Cheikh Modibo Jara donni dɔ kama ko ale tun ye jamana in premier ministre ye ko a y'a yira k'a fɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ko o man kan ka da so a maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ko wa min ye Mali finitigiw ye k'u kan ka se fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a donni kama a yɛrɛ ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ min n'a ma faamu maa caman fɛ ko maaw ye ɲɛfɔli caman kɛ a la ko o donni min ni o waleya kɛra Cheikh Modibo fɛ k'a yɛrɛ kɛra sababu ye i n'a fɔ gafe b'a fɔ la cogoya min na sa ko ka ale mangoya ko Cheikh Modibo Jara k'a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin kan de ma kan min n'a bɛ wele ko kan Amadu Seku ko ni o k'u bɛ min ye Balazan capitale Balazan kɔnɔna la Segu mara la ko a wulikajɔ okumu kɔnɔ sa k'a y'a yira a ka ɲɛfɔliw la k'a kɛra san 2012 waatiw la a y'a yira i n'a fɔ Challenger b'a fɔ la cogo min sa k'a fɔ ko jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen k'a ti faamu maa minnu ye ɲɛmaaw ye jamana ɲɛmaaw ye k'a fɔ ko da bɛ sɔn ale olu ɲɛ yɔrɔ dɔw la hali ni gɛlɛya wagatiw ni olu bɛ sen na gafe ka ɲɛfɔli la sa Challenger a ko kɛwale minnu ni o bɛ ka kɛ an bɛ don min na i ko bi k'a bɛna fɔ ko tiɲɛ ko o seginna min ye Cheikh Modibo Jara ma koyi Cheikh Modibo Jara min ko ni don tɛmɛlen na n'a tun y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kan ka se fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka taga ni ka segin kɛ hali ni gɛlɛya ni o bi sen na
ko an bi don min na i ko bi o waleya min ni o bɛ camancɛ fanga maaw bolo ko gɔri kan ka turu ka foli kɛ ka tasibila kɛ ka taa Cheikh Modibo Jara ma ko k'a sababuya kɛ gafe ka ɲɛfɔli la challenger don ko min ye Cheikh Modibo Jara ye nin ŋaniya ko ale fɔlɔfɔlɔ de y'a ta a bɛ bi bɔli kɔnɔna la challenger a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ fasiri datugu ni wulikajɔ ye wulikajɔ min ni o bɛ Niger okumu kɔnɔna la koyi k'a yirala k'a fɔ ko min ye bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna la i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko Niger jamana ɲɛmaa ko o bɛ wulikajɔ la Mali jamana kɔnɔna la wulikajɔ min ni a bɛna daminɛ bi yɔrɔ koyi ko a y'a yira sa u y'a yira gafe kɔnɔna la k'a fɔ ko min ye Niger ɲɛmaaw ye ko u ye wulikajɔ de sabati k'a ɲɛsin Mali jamana ma k'u y'a yira k'a fɔ min ye finitigiw don ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa min ye u kelen ka fanga daraki Niger ko jamana fɔlɔfɔlɔ min n'o y'a yira k'a fɔ ko a bɛ don u jigi yɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko colonel Asimi Goita ani Mali jamana ko o de don o hakilina yɛrɛ kɔnɔna la k'a kɛra sababu ye ko ka gɔri turu waleya belebeleba kan ko Nations Unies ɲɛkɔrɔ ko balalen belebeleba nana ye Mali ni Niger u ka teriya la a doni kama ko Mali ministre min n'o ye Abdoulaye Diop ye ko ale de taara jɔ Nations Unies ɲɛkɔrɔ Niger ɲɛmaaw ka fɔli la ko min ye ka Niger ka lafasa fo k'a fɔ k'a ka lafasa k'a y'a yira k'a fɔ ko waleya min ni o bɛ ka ɲɛsin maajuguw fɛ Mali jamana ma ko o kelen ne bɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma Niger finitigiw ko o bonyamasegin o okumu de kɔnɔna la sa ko min ye u ka jamana ɲɛmaa ye camancɛ fanga okumu kɔnɔ ale bɛna wulikajɔ kɛ Mali jamana kɔnɔna la ka se ka na bonyamasegin kɛ Abdurahman Tiani do ko wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna la sa k'a yira k'a fɔ a bɛ se faba kɔnɔna la Bamakɔ yan bi nɛgɛ kaɲa 15 waati ko a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a kun tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ ka ɲa bonyamasegin kɛ Mali ye ko tare Mali y'u dɛmɛ wa u y'a dɔn Mali ye o bi baara nɔgɔya kɛ awɔ seko o de ye dɔnko ye kɛko o de ye fɔko ye nin fasiri yɛrɛ a bɛ dansiri an ka bi fasiriw la fasiri minnu ni an y'a sɔrɔ ka se ka a kɔnɔ kumaw bɛɛ lajɛlen bama yɛlɛma o ye todunkan na awɔ ladalala ni karamɔgɔ Amadu Jalo ale bɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔ yan sa bi aw ni maa mun ye baara kɛ sa min ye Amadu Tolo kalanden don awɔ akumu kelen kɔnɔ sa n'an donna maaw ma gasi la an b'a fɔ u k'an to deniya ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la bari an b'a fɔ ye aw ka to sɔgɔlen aw ka télé man di la aw ka to sɔgɔlen aw ka radio man di la Joliba FM Joliba TV News wulikajɔ wɛrɛ t'an bolo yan nɔ ka se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa adamadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sugu jumɛnw ko don kunnafoni latikaw o okumu kɔnɔ sa ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka danaya la. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infation ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infation k'aw ye togo ɲɛ Infation ni aw mago bɛ qualité la.